Biwananga kunafuni amba damene Burkina Faso jamana kono. Mali Burkina Faso lagine. A jamana saba tumbe ka ɲɔgɔn sɔrɔ Burkina Faso jamana kɔnɔna la. Ka se ka taa tile fila ɲɔgɔn ye kɛ. Jamana saba in a ministre minnu n'u ɲɛsin bɛ jamana kɔnɔna ni a kɔkan kibaru ɲɛnɛbɔli ma. Olu bɛɛ tun bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen. Lɛrɛ 72 Bonyango o taara ka taa o kɛ a kun cɛra juma in na. An ka ministre ni o Ablaye Diop ye ale y'a ka taama in datugu Burkina Faso kaw fɛ. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ min ye Burkina Faso kaw ka jamana kɔnɔna ye. Ministre ninnu ka lajɛ kɔfɛ u ni maaba caman wɛrɛw ye ɲɔgɔn ye walasa ka se ka hakili jagabɔ kɛ. Arabadon min ye kunbɛli belebele ye o kɛra ka ɲɛsin Mali ministre ma. Kɛrɛnkɛrɛnnenya sa a yɛrɛ ministre tɔɲa min bɛ Burkina Faso kaw fɛ a kelen kun tɛ ani laginɛkaw ka ministre kun don Mori Sanda Kuyate. Mori Sanda Kuyate ani Ablaye Diop u fila bɛɛ bisimilala ɲɔgɔn fɛ Burkina Faso kaw fɛ. A kɛnɛ ka ye min ye Diop ye a ye kunnafoni di dɔ kɛ kunnafonidilaw ma. A y'a jira ka kɔrɔfɔw kɔnɔ k'a fɔ hali nisɔndiyara ni wele bilali ye Mali ni Laginɛ jamana ma u ka jɛ ka na u hakili fara ɲɔgɔn kan k'u hakili jagabɔ ka se ka wale minnu bɛ se ka jamana ninnu n'u denw bololafɛnw k'u lakana. An b'aw k'a fɔ a ye foli kɛrɛnkɛrɛnlen kɛ k'a fɔ Burkina Faso jamanadenw wulila k'u jɔ ka Burkina kunkanko ta u bolo la don min k'a ta o don la fo ka na se bi ma min ye wale camanw ye o kɛra k'a kun tɛ dɔwɛrɛ fana ye Burkina Faso jamana bɛ se ka k'a yɛrɛ ta ye k'u ka jamana bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka se boli a bɛɛ kan k'a kun ye o bɛ se ka kɛ cogo minnu na. O de la jamana saba in u fana bɛna jɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma. Ablaye Diop ye a ɲɛfɔ k'a jira a ka kɔrɔfɔ kɔnɔ k'a fɔ min ye Assimi Goïta ye a ye cikan minnu don a da ka na a nanen don ka na o cikanw laseli la Burkina Faso jamana kɔnɔna la Burkina Faso jamanadenw fana ye. An b'aw k'a fɔ ni kunnafoni damadɔ minnu ni a y'o kunnafoniw di a y'a jira k'a fɔ bi na n'i ye Mali ni Burkina ta k'a lajɛ ko an bɛɛ bɛ degun kelen kɔnɔ an bɛɛ bɛ siraba kelen kan wa ko waati kelen min ni o gɛlɛya bɛ jamana in dɔ kan k'o bɛ kelen fana kan. O tuma na o de la a ka kan sa nin jamana ninnu k'u tigɛ di ɲɔgɔn ma jamana saba ka laɲiniw sabati ka u ka sɔrɔw lajɛ bɛɛ k'i ka sɔrɔ ta k'a da u ka ɲɔgɔn taw lakana. O tuma na nin maaba damadɔ ninnu ni u ye ɲɔgɔn ye kɛ o bɛɛ y'a jira k'a fɔ dantigɛli daminɛw la k'a fɔ i nana ya maa dɔ de tɔgɔ la ka n'u ka cikan lase Capitaine Ibrahima Traoré, Colonel Mamadi Doumbouya fo ka taa se Colonel Assimi Goïta ma. Ninnu bɛɛ kun y'u ka hakilinaw fara ɲɔgɔn kan olu ka jateminɛw n'u ka sɛgɛsɛgɛliw n'u ka yatalaliw bannen kɔfɛ ka sɔrɔ k'u ka maa saba in ci u ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ Burkina Faso jamana kɔnɔ ka tɛntɛli ni wolomani kɛ bɛnkan ninnu na wale minnu kan ka kɛ jɔ kan ka kɛ yɔrɔ minnu na o baaraw de tun bɛ sen na Burkina Faso jamana kɔnɔna la ka dɔn a kɔni kɛra bonya ye bonya min ni jamana ministre saba in bɛɛ nisɔndiyara ni a ye ko baw an bɛɛ hami ye kelen ye degun kelen de bɛ a jamana saba bɛɛ kan. Sini jamana ye a ɲini Nations Unies tɔn maa ɲɛmaw fɛ k'u bɛ fɛn o fɛn na u k'o dabila u ka Mali dɛmɛ a bɛ gɛlɛya min kɔnɔ MINUSMA n'o y'u ka tɔnba min bɛ Mali kɔnɔ yan k'u ka fɛɛrɛ kɛ Nations Unies ka jira sa min ye MINUSMA ye dɔ ka fara a ka baara kɛtaw kunnama kan dɔ ka fara u ka kokɛtaw kan k'o de ka kan ka kɛ nin waati na. An b'aw k'a fɔ bi na ni dɛmɛ kan ka kɛ ko Mali kan ka dɛmɛ o kan ka Mali dɛmɛ ni fɛn min ye o kan ka Mali dɛmɛ ni musakakow ye maramafɛnkow fo ka taa se kunnafonikow ma n'o ye sanfɛ jateminɛnaw ye walasa a bɛ se k'a ka jamana kɔrɔ n'a tilebe ni ba ni kɛɲɛka a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a lakana cogo min na. An b'aw sa k'a fɔ nin maa kofɔlen n'o ye sinikaw ka lasigiden diɲɛsɛnɛ bulonba kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ bi na Sahara jamana kɔnɔna na min ye terrorisme kɔnɔ a bɛ ka dankari
u la. O tuma na Mali kɔni ko Mali bɛ k'a jɔyɔrɔ fa, Mali bɛ k'a seko damajira kɛ fɔlɔ. Ko sisan min ka kan ka kɛ ka fara o kan, ɲɛsɛnɛ tɔnba ka wuli ka fara Mali kan, u ka se ka dɛmɛ gɛrɛngɛrɛnlen kɛ Mali ye walasa u bɛ degun min kɔnɔ bi na bɔ bɛ se ka kɛ u la cogo min na. Diɲɛ sɛgɛnlanin bɛɛ dusukun kankamunen don kabini février kalo tile 7 ka na tile 9 su fɛ. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ dugukolo yɛrɛyɛrɛ min kɛra Turki jamana kɔnɔ ani Siri, o kɔni kɛra sababu ye kunnafoni labanw y'a jira bi na k'a fɔ maa 20,000 k'o de ni tora a dugukolo yɛrɛyɛrɛ in na, maa 20,000 bɔɲɔgɔnko. Kunnafoniw y'a jira a kɛlen lɛrɛ 80 kɔfɛ min ye mɔgɔtigini dɔ ye, ale kɔni bɔra bɔgɔ jukɔrɔ, a ɲɛnɛma foyi ma sɔrɔ, a bɛ lakana bolo tigilamɔgɔw ka bolo ka bi. Amadu nasa k'a fɔ nin wale min kɛra Turki ani Siri, a kɔni kɛra fɛn ye min ni maa bɛ se k'a fɔ a dansago barika bonyana. Dugukolo yɛrɛyɛrɛ ɲɛdɔnbaw u b'a fɔ min ma ko 7,8 magnitude ka sera fo hakɛ ma, o b'a yira sa k'a fɔ a barika bonyana. An ka laseli tɛmɛnenw na an ye kunnafoniw di aw ma. Kunnafonidiso min bɛ yen n'u b'a wele ko AFP, Agence France Presse, olu ye kunnafoni dɔ di k'a fɔ u ye kamiyɔnba 6 bɔɲɔgɔnko ye minnu tugulen kun don ɲɔgɔn kɔ ka ɲɛsin Siri jamana ma. Mɔgɔw kɔni nzɔn mina sa k'a fɔ nin tɛ dɔwɛrɛ ye, nin kɔni ye balow ni a n'a ɲɔgɔnnaw ye buna hadamadenw mago bɛ jɔ fɛn minnu na, ko nin y'o ye. Nka sɛgɛsɛgɛliw ni maa hakili juru carilen minnu sɔrɔla ni o ye dɔ ye OIM ɲɛmaa ye, Organisation Internationale pour le Migrant, o y'a jira ka kɔrɔfɔ kɔnɔ k'a fɔ kamiyɔnba 6 in n falen don minɛnw de la, tanguaw, adamadenya magoɲɛfɛn fɔlɔfɔlɔw, yelenbɔlanw, fo ka taa se fɛn misɛnnin wɛrɛw ma minnu bɛ ka ɲɛsin maa 50 bɛ sigida min dɔ kɔnɔ, u bɛ ka taa olu ka adamadenya maamaw dilan. Maa 20,000 in ye jamana 2 in minnu n'u a kɛra 2 bɛɛ la waati kelen baw, a bɛɛ ka fan dɔ a kɛra o de la. Siri jamana ani Turki jamana, kunnafoniw y'a jira k'a fɔ maa 20,000 na maa 17,000 ni 400 ni maa 6 o ye Turki jamanadenw ye, min ye Sirikaw fɛ yen maa 7,300 ni 77 o de bɔnɛna a ni na Siri. Mɔgɔw kɔni bɔ mɛn fan bɛɛ fɛ dɛmɛko nasira la. Organisation humanitaire mɔgɔw olu kɔni fana b'ula k'u jɔ k'a fɔ u bɛna dɛmɛ kɛ ko ka sabu kɛ min ye ko jɔrɔ kɛlen don min ye bana cɛjugu min bɛ yen n'u b'a wele ko choléra, o kana don ka fara a kan. Bawo buna hadamaden minnu ka sow dafirilen don, siran ka kan ka kɛ u bɛ ka u ma mako ɲɛ ji ni dumuni minnu na, o kana na kɛ sababu ye ka se ka bana lase u ma. Banque mondiale alamisa do ale ye kunnafoni di k'a jira k'a fɔ u bɛna $1 miliyari 1 ani buruburu k'u bɛn'o ta k'o di Turki jamana ma. Washington ale fana bɔra ka kunnafoni di k'a fɔ u bɛna $85 miliyɔn k'o ta k'o di Turki ani Siri jamana ma. Faransi jamana olu fana bɔra k'a jira k'a fɔ u bɛna euro miliyɔn 12 bɔɲɔgɔnko k'u bɛna o ta ka kɛ dɛmɛ ye ka ɲɛsin Siri jamanadenw ma. An b'aw lasa k'a fɔ Londres olu fana alamisa in na u fana ma to kɔ, u ye euro miliyɔn 3 ni buruburu u y'o dantigɛli ko fɔ k'a fɔ u bɛn'o dɛmɛ kɛ. Bi na Siri ni Turki jamana kɔnɔ kunnafoni laban minnu sɔrɔla dugukolo yɛrɛyɛrɛ in kɔfɛ, o de ye k'a fɔ maa 20,000 ni y'a jamana 2 den minnu bɔnɛna u ni na wale senfɛ o fara ɲɔgɔn kan. An balima bamanankan mɛnbaaw, nin de b'i dan sigi bi bamanankan kunnafoni na. An sera ka minnu fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni waati an tɔ ye sisan ka foli kɛrɛnkɛrɛnlen bila ka lase aw bɛɛ ma. Aw ni ce a ka tulomajɔ la, a k'an bɛn laseli nata.